nga waya ballahu illa yutimma nura ala banino ya ni ka jamana yi repère belejelen ka bekari ka da ante ma adona tizan mi e menelay oui il faut le dire parce que menela mamunu ya gla beka donta e uya ke apadi ka ke kan na loma u che kan na nuye pour justifier l'intervention française voilà le problème comment yo dronde na kada yo diko kana kuma blé mais c'est ça la vérité abona kadi jamana ye diko kana kuma blé comme Français de tailler mais la réalité est qu'ils ont créé le Benella pour en faire un appât et attirer les islamistes et puis justifier leur intervention. Voilà la réalité. Et la souveraineté du Mali est mise entre parenthèses. Kadjamana, Kadambe, Na Horoya, Kabla Chamandjela, Kwambe Jamana Nanta Tangere. Non! On sait quand Jamana la on passe la Quanta Tangere. Mais oui, de Jirana, oh, Auka Jamana Dunga Ayedan, Aute Dodinduguina, Aube Doyan, Aute Doyan. Mais non, c'est-à-dire que Nia Ako Laje, atteigne Mingo, Dikoka Damne Akatisi. Parce que oui, il y a que rébellieux, oui, il y a que islamisé, Kwani Korofemo Djengado, parce qu'elle est rébellieux Korofé, islamisé. Mais la vérité est là. Nia Imbe Bangiou, Femire, Fenye, Obina Donka, Famou. Avec vos monomako islamistes, il y a des innocents, il y a des gens. Il y a beaucoup de choses dans cette affaire-là. Qui le gouverne sans nous, gouverner le pays sans le peuple. Non, au Kadabla. Non, on mais anga to horoyi anga to anga me bambulu anga to anga dina bambulu dina tigi ye horonde kantigi do anga na so jonya ma bada Francina na undeme marhaba parce que on a ko yo de akene déclaration que jona ko na dina kele be on ba do dina côté o c'est des écrans de fumée on ba do dina côté o munu yerebe ko ina e do ma mene to mok tu ko yu gam ko do taro so o besu no fe ngoro yo ta marhaba mais non. Mais non, non, c'est du cinéma. Alors, on a comme une boule. Adonnez-nous, adonnez-nous. Bi, on kambu, ya, on gonobu, ou boulot. Mais il faut qu'on se frifri. Non, faut pas que vous ayez fait un bâclé comme vous avez fait et puis chini ka jamana keta kanani ma batani place rachi ko bina jamana kolochi ambe kele de lawa o ma batani place rachi mi mbora nya femme wari ni na folo mi mbeke ka ulu kolochi ko wari damani ni teriadu no dira ma yere ba yere kolochi mauka faranyonka peuple ka fendon ka fam que le peuple libre du Mali soit debout. Voilà ce que je dis. Bon, m'a donné à Fora. Bon, on peut me qualifier de ce qu'ils veulent, ça c'est leur affaire. On m'a assez qualifié. Le qualificatif au Chaman Foragnan, vous connaissez des hadiths, vous connaissez nier, vous connaissez des politiques, vous connaissez des dynamiques, vous avez des faux. Chini, on a deux faux. Chini, on a deux faux. Minga Kanye, Akafta Beyno, et Alakre, alayhi salatu wassalam, à Foragnan, dominant. Ko do ko dongil dalodu do ko somadu do ko waringinadu do ko fanganinadu do ko nindo be farama mais ça on veut il faut avoir le courage il mania alala ikaddo ne ba don alata ke gonzan na miri ka fo ala ye jamana islam be faranyo ga ku bolonye shima do re tala ka fo madron ko nye president ye njolelu ni fama we be mi di ambo don bloqué du ko mbete memba ko sekola non. Moi je refuse ça. Non, malheureusement non. Nous sommes mobile, nous sommes machine. Et même nous sommes gardiens. Pour nous écouter à Tigolo. Donc ça ne doit pas me changer. Ça ne doit pas changer mes convictions. Nous avons mieux faut demander à changer. Quand il était à Caribla et Carita, ou même pas Carino fait, le problème c'est plus profond que ça. Bon, parce que vous avez dit que vous avez débat superficiel de canani détaillé trop qu'à dire et le diable est dans le détail. Moi, je ne rentre pas dans le détail. En profondeur, oser aller en profondeur, diagnostiquer le mal, dire la vérité, parce qu'aujourd'hui il y a un divorce, qu'on le dise ou non, il y a un divorce aujourd'hui. Il y a une crise de confiance dans le pays, entre l'élite et le peuple. ani munu nga kanga jamana maraka jamana yelendi jamana ma nulu tigara nyona
ni bɛ taa yen fɛ nin taatɔ dɔ ye o jamana bɛ dilan wa n'a ye ninnu bɔ yen ka maa wɛrɛw nati n'o ko kelen in dun o bɛ dilan wa. Il faut maintenant vraiment oser poser les grands jalons. Par rapport à faire mon nombre de fois en conférence d'entente que au fait on kéraya au fara fara nyon ka kata mo nyina noko. Charte nationale d'entente anyo kuma fo mo nyina noko. Ni min nana on fait semblant ambe nyinoko. Mais il y en a assez maintenant. Assez. Faire semblant. Jamana ka kan ka bo ola. Jamana deum ani munum be jamana nyama. Tu sais le courage. Pas courage soro. O kaddo wala fu an woni yani ne kadla ngani yoro amanye ni yoro ajengana an hakilata an ngane ni sisa aw ko jogodi mo ko kuma mais an te kuma nyoon fe ni min kuma na don ibe qualifier fel do la bon fel do be fo journaux be fel do sebi la pour que ki damne mais non kono mi nanya dabananna l'action bo jawriya anna haw jara ka wara min fa ñogon fe aw se ko bolu ta ka bri aw la ko en la sarana yo non il n'en est pas question non oui hora ya ko kuma ka fam kelete anni famo che kele werete ali kari benelu kuma munum be fo e kuma wara wuli mais min be o ke min be jamana kono ani min be jamana kibari ala wajibi do an tay min ya an go fo ala ka nyina la ka ben sa